Madina misiri min ni arakan kelen sela kono na baraji kelime ina fanga ni misiri arakan bakili ala kira ko ale ka kalo kelen ke ka itikafu ke o kono beba do baraji ala de bo hakedo mais ale ka fara balma do ka ko mako gila balma do be diguna ibe torola geleya do bi ka kira bana geleya kongo geleya war ko geleya ma do bi ni gen ka boy ka du kono geleya e ka wuli ka to balma jigi tugu ko baraji ka bon katime kalo kele itikafu ka ala kira ka misiri kono alayhi salam ni fembe fara ɲɔgɔn kan ala ka ciden bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka ɲɔgɔn kunko dilan kuma fa n'a ba bɛɛ filɛ nin ala y'an da ala man ka kelen bolodenkɔniw ka diya ni ɲɔgɔn ye cogo min adamadenw garijɛgɛ fana ka diya ni ɲɔgɔn ye ten ɲɛnamaya ye nin de ye bi ka gɛlɛ i ma sini ka nɔgɔ nin fɛnɛ ma bi bɛ gɛlɛya n'an hidara ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn ka kunkow ta a ka ca alaw ta ala fɛ maa si gɛn wara tɛ taa ni ye anw ka balimaya bɛ cogo min na bi an banna ɲɔgɔn na dɛ yɔrɔ jannamaw ka ɲumanye ko ye o de ka nɔgɔ dɔw ma ka tɛmɛ a yɛrɛ balimasurun kan caman ta ye nin an dɔw ka ɲumanya fo n'i sara a hinɛ ɲɔgɔn na dɛ silamɛ kɛrɛnkɛrɛnyala an b'a ka ɲɛnamaya wagati min na bi kuma dɔ la dɔ tɛ hinɛ balima banabaatɔ la a balima dɛsɛbaatɔ ka problème si t'a ɲɛ sira la a ye aw hakili to a balimaw la kira ka hadisa b'o yira i sinjiw la hali i buranw na hali ni maa min ye silamɛ kelen ye ni sinji t'aw cɛ n'i y'a dɔn dɛsɛ b'a la i jeja an ka hinɛ ɲɔgɔn na fɛnɛ sigi kɔnɔna la kunu sigi kun ka di ka tɛmɛ bi ta kan différence ka dɔgɔn bi an ka sigi ni tubabu jamana ta ci n'o tɛ kunu an ka sigi solidarité tɛ tɛmɛ a kan cohésion tɛ tɛmɛ a kan an donnen don ɲɔgɔn na kelenya de b'an ni ɲɔgɔn cɛ tɔɔrɔ fɛn fɛn bɛ sigiɲɔgɔn du dɔ kɔnɔ o ɲɔgɔnna b'i fɛ yen hɛrɛ mana sɔrɔ sigiɲɔgɔn du kɔnɔ o ɲɔgɔnna hɛrɛ b'i fɛ yen nka bi i kan ka kari kɔnɔnaw lajɛ e ko maa ka go ɲɔgɔn ye bi ka tɛmɛ sigiɲɔgɔn kan ka kari o kɔnɔ yan an ka hɛrɛ ta ka se ɲɔgɔn ma fi